An balima bamanankan mɛnnaw, a y'aw bisimila halisa an ka kɛnɛ kan. Awa, an ni bi an ka parti politique, Mali parti politique ba dɔ ɲɛma ɲakɔrɔ ye Samake, ale tɛ ko fɔ mɔgɔw ye bilen. An y'a bisimila an ka kɛnɛ kan yan. A n'an ka karamɔgɔba tun nana ɲɔgɔn fɛ mission na Ameriki jamana kan yan nɔ, ka kɛɲɛ ni fɛn min ye diinɛw kumaɲɔgɔnyaw ye, diinɛ baw ni ɲɔgɔn cɛla la. Wa Ala y'a a fana don an garisɛgɛ la, donc an y'a bisimila an ka Malikura kɛnɛ kan bi. Wa Excellence ye, i bisimila Malikura kɛnɛ kan. Aja, baasi t'i la? Baasi si t'an na. Alhamdulilayi. Ayiwa, tile 2 in na, n ko n y'a kuma fɔ, Serifu ko ma ko ayi, ko sɔrɔdasiw donna Kidali de, k'u m'a minɛ, ko Kidali tun bɛ yen ka kɔrɔ. Mali sɔrɔdasiw donna Kidali, awa, u sigira, awa, k'u bɛ ka fanga segin. Fanga segin Kidali kɔnɔna na, a baara daminɛna. E ye parti politique ɲɛmɔgɔba ye Mali la, aw ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ nin ko ninnu na ka tɛmɛ. Hakilina jumɛn b'i la o kan bi? Ayiwa, an denw, an dɔgɔninw an'an kɔrɔw, n'o ye Mali wolomafini tabagaw ye, Ala y'a latigɛ bi u ka don Kidali. Maliden tɛ yen min tɛ an ka sɔrɔdasiw kɔ. Armée kelen de bɛ jamana in bolo. Armée in tɛ régime ta ye, armée in tɛ tɔn ta ye, malidenw ka lafasabagaw de don. Olu ye u bilara ci min na, u y'o kɛ u sago la. A fɔra k'u ka taa Kidali, u sera ka don Kidali. Ala n'u ka cɛya, Ala n'u ka cɛsiri, an b'u fo, wa an b'u kɔ sini, an b'u kɔ bi, an b'u kɔ sini. U don Kidali, an y'a laɲini depuis waati jan nin de ka kɛ. Tant que Kidali tɛ Mali ka mara kɔnɔ, a ka gɛlɛn kɔrɔnfɛ kɛlɛ in ban ka sɔrɔ a la. N'i y'a ye an murutira Faransi ma, u ye an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, u nana Mali sɔrɔdasiw ladon dan Kidali da la, ka Kidali kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Tant que o bɛ o kɛrɛnkɛrɛnnenya la, sigikafɔ t'a ɲɛ, foyi wɛrɛ t'a ɲɛ. Mali bɛ continuer waati jan kɛlɛ in kɔnɔna na. Tiɲɛ don, an sago tɛ marifa ka kuma, an sago tun ye accord min nana, o ka kɛ sababu ye jamana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye, Mali ka kelenya o ka latigɛ. Nka san 11, an ɲɛ mɛnna sira la. Kelenya min ni jamanaden bɛɛ b'o laɲini, o ma se ka sabati. Ɔ, sɔrɔdasiw olu nana ɲɛɲini ni marifa ye, ko n'i ko menuisier ma k'a ye fura tigɛ la, k'a bɛ marteau de ta k'a kɔnkɔn. Ɔ, sɔrɔdasiw fana bɛ ten, n'i ko k'a y'a ɲɛɲini, olu bɛ marifa de ta. Komi an bɛ sɔrɔdasi fanga de kɔnɔ, u ye marifa ta. Ala y'a kɛ, Ala y'an dɛmɛ, u nana fana don Kidali kɔnɔ. Ɔ, Ala ka nin kɛ sababu ye Mali ka kelenya ka se ka sabati. Nka sɔrɔdasi nana ka na don k'i sigi ntɛŋɛɲɛso don dɛ, a ti ban fɛn kelen min kɔ, o ye sigikafɔ in ye. F'an ka sigi ka kuma. I tɛ se ka mɔgɔ miliyɔn 23 gɛn ni marifa ye, i tɛ se ka mɔgɔ miliyɔn 23 gɛn ni bere ye. I b'u gɛn ni mun ye? Jogo. F'an k'an jogo yɛlɛma, fo Mali kura k'an jogo yɛlɛma. An y'an kolo gɛlɛya, o ye taabolo dɔ ye, mais jogo yɛlɛma, o de taabolo ka girin ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Ayiwa, ka da i ka nin kumakan ninnu kan sisan, e ɲɛ bɛ siniɲɛsigi la cogoya di? Kidali siniɲɛsigi la cogoya jumɛn na? I y'a da magara kuma dɔw la, mais a bɛɛ ma walawala ten. E yɛrɛ bolo sisan, siniɲɛsigi kɔnɔ, i ɲɛ b'a la ka taa ka kɛɲɛ ni lakana bolow ye, ka kɛɲɛ ni bɛn sira ye, ani ka kɛɲɛ ni fɛnɛ sɔrɔ yɛrɛ ɲɛtaa sira ye, e ɲɛ bɛ siniɲɛsigi la cogoya di? Aja, fɛn dɔ tɛ mɔgɔ sago ye, mais o bɛ bɛn sababa ma, a bɛ se ka bɛn sababa ma. Ninnu donni Kidali kɔnɔ bi, komi an donna kaban, ɔ, an k'a laɲini a ka k'an bɛɛ nafalan ye, an k'a laɲini a ka kɛ jamana in yiriwa sababu ye, an k'a laɲini a ka kɛ jamana in basigi sababu ye. O bɛ kɛ cogo di? A fɔlɔ ye fɛn min ye, o ye sigikafɔ ye. Jamana o jamana ni sigikafɔ bɛ yen, a ka ca ala fɛ bɛn sabati ka di. Mais ni sigikafɔ dɛsɛra, bɛn ti sabati cogo si. Fo jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ si tɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan fo ɲɛmɔgɔya tonkɔnɔ bɛ mɔgɔ mun bolo. Jamanadenw kɛlen bɛ k'i wasa don olu de la. Jamanadenw kɛlen bɛ k'olu ta, k'u musakaw ta, k'u dahirimɛw ta, k'u ka denbayaw ta, walasa k'u lafiya, u ka se ka jamanadenw mago ɲɛ. Ɔ, ni jamanadenw kunkelenna ma dafa, a ka ca ala fɛ, Kidali donni tɛ a bannen ye dɛ. Kidali donni tɛ a bannen ye dɛ. Mali ka bon, Mali dan tɛ Kidali ye, Mali dan tɛ Kidali ye, Mali dan tɛ kɔrɔn ye. Tilebi bɛ yen, worodugu bɛ yen, bayanfan bɛ yen. Donc f'an k'o to an hakili la. Ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga ye, i yɛrɛ y'a fɔ ko sɔrɔdasiw ko marifa de b'u bolo. E ye politiki ɲɛmɔgɔ ye, aw ye kɛlɛ kɛ yaasa ka se ka bɛɛjɛ fanga a jɔsenw a ka se ka bange Mali kɔnɔ, ka sinsin ka banba. Yala e hakilina jumɛn b'i la? E ɲɛ bɛ transition in, e ɲɛ b'a la cogoya jumɛn na? Bancogo jumɛn b'a la? Bon, o ye kamanagan yɔrɔ ye. Bancogo kelen min bɛ transition na, parce que mɔgɔ si tɛ se k'i tonkoro fanga kan k'a fɔ ko e de ye cɛ ye. Fanga ye Ala de ta ye. A b'a di mɔgɔ ma, mɔgɔ min ka d'a ye, wa a b'a bɔsi la waati min ka d'a ye. Marifa tɛ fanga maralan ye. O de ko an k'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga, marifa fanga ma fɔ an ka constitution kɔnɔ. Ɔ, nka sababu dɔ nana n'a ye, marifa fanga nana don a kɔnɔ. Nka n'i ko ko e ti fanga bila ko marifa b'e bolo, donc o kɔrɔ ye mun ye? Ko jamanadenw k'i sigi a kan ko kalafili tɛ fanga sɔrɔ tugun, ko marifa de b'a sɔrɔ. Fɛn o fɛn bɛ e hakili la, kalafili min bolodalen don, a tɛna na waleya? Bon, o bɛ olu de bolo. Layiru de taara. N'u ye layiru ta, an b'an sigi k'u makɔnɔ o la. A fɔra ko février don. Ayiwa, an b'a dɔn ko bilal'u senkɔrɔ, n'o ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ in ye. Nka o tɛ daluya ye k'a fɔ k'an k'a kɛ sigikafɔ. Mɔgɔ kelen tonkoro fɛn tɛ. Fanga ye bɛɛ jɛ de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i poro a kan, a b'i poroti la, siga si t'o la. Donc o kɔrɔ ye mun ye? An ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an k'a kɛ foroba fanga ye, an k'a kɛ bɛɛjɛ fanga ye, kalafili ka kɛ ɲɛmɔgɔ ta sababu ye. Ni maliyɛn bɛɛ hakilila tigɛr'o kan, a ka ca ala fɛ, marifa ɲini bɛ dabila. Mais n'a fɔra k'a ti sɔrɔ ni marifa tɛ, i ka da la k'a fɔ ko i ka marifa mana bonya cogo o cogo, don dɔ dɔ bɛ na ni marifa min ka bon n'i ta ye. O tɛ Mali ka hɛrɛ ye. An ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ɲini, o de ye kunkilenna ye. An bɛ mun ɲini, an bɛ mun lase bɛɛ lajɛlen ma. D'accord.